kaira Allah kira yaun akaira dare dare Muhammadu yaun anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yaun akaira dare dare Muhammadu yaun anemati Enurullahi Muhammadu Habiballahi Muhammadu Takiyullahi Muhammadu Alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanuka ala barkada ka saliki dawla son herama ka noy ala kirabai kisini nema baka ana somro bela jele ani maoma de yutu nyonya fokata jodun se ala kanen aw be o jamakulu sanumay fe ka wala duniya ka fobi wajulu keneka niye anye bamako yirima jo commune 6 kono stade 26 mars konana ka be septembre kalo aletlem wani kelema o mimbe be ala kiraba kisi ani nema baka ana somro bela jele ale ka bangeli a denginu suma mimbe nyenama ya islamaya konana fanchama ala sonama nin kenen sanumay abe labbe jamiyatul ansardin international fadi fesango san nyinaye asam binaniye mime nyenama ya anga mali ho conseil islamique nyemo ba fe enfana an karamogo ni anye joro a Seyidi Sharif Usman Madan Haidara bara nunu nundu na chugaya munna an karamogo ni an karamogo de a Seyidi Sharif Ahmad Tijan Haidara ale de la seli kun follow ke yani an karamogo Seyidi Sharif Usman Madan Haidara ale ka kene la soro karamogo kelen ko ka kene la soro tumana mina inafo awire ku nyebe ala chugaya munna akera nisondia ko bay sabula ale yeli here nisondia kume fantan nani bela jelen karamogo ye foluke o chugaya de la ki sense fokana sigiro lasro o kofe mabawelele munu kume kene konnana usoro la ka kumauta nga sigida were ni ala sonama amena oira aula nga kerenkernyala ni sigida ina awbina la selimiye oye kuma kala ka kuma ubane karamogo ye la selimin kenen aw anganje ka nyamada ofe Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aslameu sindi ko feni ala to barka may. Ani soli ko fe anga kirabaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ani an solule ko asud ngai san mon ka na ka sahaba mon. Ambanga foli nyesi awma ananga dugo anga ni kenenka yani anga do baro kono amba ni islamé befe anskilen kato wulilite de kummi jamana soro ambe ba kalama alors ami folo kanga autorité ou fo kadam ne président na no yashimi kana se duguma mogoma ami folo ku fo nini shifaya kera abi jamana paniqué mais anga surasu malgré tout on m'a paniqué ambu fo ola uma foi ke meme jamana diu njatke uma foi ke meme jamana diu hakli wuli abi fode ma nyemo nyumanya do o nyemo nyumanya do dugu kono diu njigiye de njigiya bangbawde ni de a ye fɛn fɛn y'a bangebaw dépassé o bi fiɲɛ bila ale yɛrɛ la an ka faamaw u tora calme u ye baara kɛ u bɛ baara la fana mais jamanadenw jama wuli bilen parce que u ma jawuli jira mɔgɔw la an b'u fo la an dalen b'a la nin jamana in ni ala sɔnna abisiki abisiki hɛrɛ la abisiki baden na abisiki an bɛ fɛ k'a yira maliyɛnw na
fɛn min kɛra sisan sɔrɔsiw kelen ni yɔrɔ tɛ nin ye nin ye jamanaden ɲuman bɛɛ ni yɔrɔ ye sɔrɔsiw k'a dɔn minnu sara an denw de don an balimaw de don an dɔw de don minnu kun y'u yɛrɛ feere k'u bi jamana bɔ bolo la u ni an'u ka fanga olu de don maa min ko n b'i dɛmɛ ka don i ni tɔɔrɔ cɛ n'a ma ɲɛ anw de bɛ engagé i b'o fɛ i t'o fɛ n'i ma dugawu k'o ye danga b'i nɔfɛ n bɛ fɛ k'a fɔ an ka militaires ye minnu sara olu sara din k'o b'u faso bɔ bolo la minnu blessera a kɛra sisan ta in ye a kɛra kɔrɔlenw ye an bɛ dugawu kɛ ala k'u bɛɛ kɛnɛya fɛn ma minnu sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'u n'an kisi ne tɛ sɔrɔsi ye n tɛ sɔrɔsiya ɲɛdɔn nka n bɛ n yɛrɛ ma n bɛ fɛ k'a f'u ye n bɛ kalama fa tɛ n na n bɛ fɛ ka min fɔ sɔrɔsiw ye olu de ye sɔrɔsiya kalan u b'a ɲɛdɔn mɛ an kun bɛ min dɔn sɔrɔsiya la ka kɔrɔ ka mugu ta face à face ka ɲɔgɔn ci an kun b'o dɔn mɛ fɔ sɔrɔsiw k'a dɔn an tɛ yen bilen n'u b'a dɔn u ka segin k'a dɔn an tɛ mugu ni kisɛ la dɛ an bɛ janfa ni janfa de la an bɛ janfa ni janfa na o la n'an sera yɔrɔ dɔw la fo an ka tiɲɛ fɔ sɔrɔsiw ye minnu bɛ jamana mara bi fo tiɲɛ ka f'u ye si ça ne va pas marifa b'olu bolo ka u yɛrɛ ɲini o anw dun hasbunallah mɛ an b'a fɔ an ka faamaw ye ala de bɛ tanga kɛ nka hakili b'a yɛrɛ ɲini a ye kow ta a bolo la a ye kow ta a sɛbɛ la a bɛ siran mun ye jamana in mun y'a ci ka kɔrɔ min ka di min ye bɛɛ b'a ta fɔ alors si ça ne va pas i b'i bo kɛ min na a bɛ hakɛ to o de ye n'i kumana sɔrɔsiw yɛrɛ kan nka anw ka misiriw kɔnɔ anw ka diinɛ wajulikɛyɔrɔw la dɔ wɛrɛ ti fɔ fagali kɔ dɔ wɛrɛ ti fɔ joli bi bɔn kɔ dɔ wɛrɛ ti fɔ jihadi bi kɛ kɔ aw tulo bɛ nin bɛɛ la aw tulo bɛ nin bɛɛ la a tɛ se k'a fɔ ko an m'a mɛn n'an m'a mɛn maa o maa t'a dɔn min bɛ jamana kɔnɔ e m'an ka jamana mara alors tolérance jamana cili tolérance o tɛ jamana mara cogo ɲuman ye e bɛ jihadi kɛ jɔn na i bɛ jɔn nin fa i bɛ jɔn nin joli bɔn ni mun ye ka da mun kan n b'a fɔ an ka sɔrɔsiw ye olu de bɛ fanga na bi fanga ye dɔ bɛ na dɔ bɛ taa ye foyi tɛ se k'o bali foyi u ka u janto fɔtaw la o dama tɛ u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ mɔgɔw bɛ yen minnu bɔra fɔ Dakar ka na Mali la yan hali a ma fɔ mun b'u kun alors hali dugu ni dugu Mali kɔnɔ yan mobili jala man ka tɛmɛ n'a ma lajɛ mun b'a kɔnɔ jeni yɛrɛ b'a kɔnɔ hali Mali kɔnɔ e ye jɔnni ye t'o la
malien ka mobili mana ye yoro yoro duguta sira janw kan mali yɛrɛ kɔnɔ ya a man kan ka tɛmɛ fɔ a ka dɔn mun b'a kun jɔn don a n'o dabilala a fɛn caman bi don Bamakɔ yan dɛ wari t'i tulonkɛ koyi i mana mɔgɔw kɛ to ye k'u faso janfa nafolo de don alors ni a y'a bɛɛ toléré sini n ka jugu bi ye n'an ma wuli k'aw jɔ e ni min kɔntanna o de bɛ wuli ka faso cili kuma fɔ i b'a fɔ faama tɛ ka faso cili kuma fɔ k'o ye ala ko ye k'o ye wajuliw ye k'o ye kutubaw ye k'olu de bɛ siran ala ɲɛ i faso cili de ye ala ɲɛ siran ye jihadi wulili de ye ala ɲɛ siran ye i faw nenini de ye ala ɲɛ siran ye an karamɔgɔ dɔ ko ni maa o maa siranna ka jihadi ko kuma fɔ k'o siranna cɛ de ɲɛ atahaddakum ne bɛ n bolo yanga mali dɔnnibaa bɛɛ ma maa bɔ maa na a bɛɛ mɔgɔ kelen dɔrɔn u ka mɔgɔ kelen dɔrɔn fɔ ne ye ko alakira y'a tigi faga ko fɔ a ka kɛ silamɛ ye ni kuranɛ cɛ n'a sabatira ne bɔ silamɛya la a ye taa dɔnnibaa bɛɛ fɛ yen mali dɔnnibaa bɛɛ diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ k'a fɔ ko alakira delila ka mɔgɔ dɔ faga ko fɔ a ka kɛ silamɛ ye u ka u tigi tɔgɔ fɔ n ye n'o sabatira ne tɛ to silamɛya la bilahi a tɛ yen a tɛ yen a tɛ yen jihadi nana cogo di i mana mɛn u b'a taa ni ka segin faamaw à partir d'aujourd'hui a ye tulonkɛ dabila silamɛw kumakan na selilaw kumakan a y'aw kɔlɔsi cidenw de don u bilalen de don a la n'u sera ka denmisɛnw hakili yɛlɛmɛ a b'o yɛrɛ ɲini don dɔ la yan a b'o yɛrɛ ɲini don dɔ la diɲɛ kɔnɔ jihadi nana cogo di jihadi nana silamɛya la alakira ye san 12 kɛ ka ala ka diinɛ lase mɔgɔw donna maabaw ma don dɛ jɔnw seba tɛ mɔgɔ minnu ye o de cayara a la kojugu u b'a fɔ ko i m'a ye maa wɛrɛ ma tugu a kɔ an ka maalankolonw kɔ o la u ye dekun daminɛ silamɛw kan u bɛ kira ɲani u b'a nɔfɛ mɔgɔw ɲani fo dɔw ma se ka sigi Makan u bolila u nana fɔ Éthiopie yan kɛlɛ tɛ yen u bɛ silamɛw faga kɛlɛ tɛ yen u b'u ka jɔnw ɲangata min dara Bilali kan a bɛɛ y'a ye silimaw na aw ye kɛlɛmɛ a la wa ko sera yɔrɔ dɔ la sa a ti don diinɛ na a ti kɛ silamɛ ye y a pas de problème mais a ti mɔgɔw to yen u ka ala fana bato a y'a yɛrɛ ɲini uzina lillezina ayiwa yuqataluna bi annahum zulimu ko ni ala jɛna n'a ye bi mɔgɔ minnu k'u bi kɛlɛ kɛ k'u tɔɲɔna annahum zulimu kuranɛ ye min fɔ mɔgɔ minnu k'u bi kɛlɛ kɛ k'u tɔɲɔna ko bi ni ala jɛna n'a ye n ye ordre d'u ma ni mɔgɔ min ko i ti fara ala a y'a yɛrɛ ɲini a ye ɲininkali kɛ diɲɛ sariya bɛɛ la n'o ti bɛn mɔgɔ binn'i kan ko a ti fari la ala fana ko ne jɛna n'a ye bi mɔgɔ minnu tɔɲɔna kuranɛ y'a d'a kan ko mɔgɔ minnu tɔɲɔna ni ala ye ordre d'u ma bi u k'u yɛrɛ ɲini silamɛya jihadi daminɛnen filɛ yan
ni maa min ko alakira ye mɔgɔw faga k'u ka kɛ silamɛ o tigi bi wele silamɛya yɛrɛ de bolo ko kafiri parce que a ye alakira sɔsɔ a ye ala ka kuranɛ bɛɛ sɔsɔ ala ko cogo di kuranɛ kɔnɔ suratu Yunus ala ko leisa alayka hudahum non Muhamadu k'a fɔ i ye silamɛya ɲɛfɔ mɔgɔw ye u ma sɔn ko i bi mɔgɔw diyagoya k'u ka sɔn leisa alayka hudahum mɔgɔw kana ni t'i bolo dɛ walakinna Allaha yahdi man yasha ni ala de bi maa kanda min ye ja ni min waati kanda o to o ni ne ala to ye nin bɛ suratu Yunus kɔnɔ sura wɛrɛ bɛ yen a ye Ghashiyatu lajɛ a ye 21 22 ala ko fa zakir Muhamadu wajuli kɛ i ka mɔgɔw hakili jigin innama anta munzirun e tɛ dɔwɛrɛ ye ka mɔgɔw bila sira ɲuman kan k'u bɔ wale jugu la lesta alayhim bi musaytiri ma bere d'i ma ma busan d'i ma i ka mɔgɔw bugɔ f'u ka kɛ silamɛ m'o yamaru d'i ma kuranɛ sura jumɛn don El Ghashiya verset 21-22 Ara'adu lajɛ Ara'adu aya 40 ala ko innama alaykal balaghu wa alayna al hisab ala ko kirama innama alaykal balagh foyi t'i ni ne ala cɛ ko i ka ci lase dɔrɔn a fɔ jɛnɛya ka dabila a fɔ mɔgɔ faga ka dabila a fɔ sinji ka tugu a fɔ mɔgɔw ka hinɛ ɲɔgɔn na denmisɛnw a ye bangebaaw bonya cɛ kɛ laadiri ye musow ni ɲɔgɔn cɛ musow a ye cɛ bonya faamaw a ye kiiri kɛ tiɲɛ kan innama alaykal balagh n ka ci lase alaykal balagh dɔwɛrɛ t'i ni ne ala cɛ ci laseli kɔ a tɔ dun madu sɔnna wa karamɔgɔ banna wa minɛtaw ma sɔn wa wa alayna al hisab sɛgɛsɛgɛli min ye a fɔ jɛnɛya ye haramu ye min tilala k'a dɔn k'a kɛ suyɛni ye haramu ye min tilala ka suyɛni kɛ ko o ko bɛ ne ala de kan i ka foyi tɛ o la u sɔnna u ma sɔn ko o bi ne ala kan e Muhamadu ka fɛn tɛ o la bɛ kuranɛ sura min na suratu Ra'd verset 40 o kɔfɛ ala ko kirama suratu Bakara kɔnɔ Bakara sura aya 256 ko la ikraha fi din karabali tɛ silamɛya la maa ti diyagoya i ka don silamɛya la la ikraha fi din ala ko karabali tɛ silamɛya la ɔ i bi jihadi kɛ ka jeni jihadi a ye Mali lajɛ Mali faamaw u kɛra silamɛ o ma kɛ silamɛ o y'u kungo de mais u donna jɔnni n'i ka alabato cɛ depuis Mali sigira fɔ bi n ka tɛ sɔrɔ a se fanga in dama ma dɛ kabini Mali sigira fɔ bi an ka faama jumɛn ko misiri t'i jɔ an ka faama jumɛn ko a tɛ taa misiri la faama jumɛn ko hiji ti kɛ faama jumɛn ko disa t'i biri faama jumɛn ko kɔlɔsi t'i minɛ a bɛ jihadi kɛ jɔnni na jihadi bɛ bɔ min jihadi bɛ bɔ min i bɛ mɔgɔw fa ni dalilu jumɛn ye o dalilu bɛ silamɛ jumɛn bolo mais ni faama yɛrɛ y'u tulo ci k'u sigi dɔrɔn min b'olu touché u b'o de kɛlɛ kɛ attention attention parce que hakilila jugu ninnu minnu bɛ ka kan na n'a donna mɔgɔw kunkolo la n'a ko a b'a kunbɛn n'o y'a sɔrɔ ji ye minɛn fa a bɛ bɔ a bɛ bɔ dɛ parce que fo a k'a dɔn an ye marifa min san ka di aw ma anw ka wari ka dɔgɔ minnu bɛ marifa san ninnu ye aw t'olu ka marifa ɲɔgɔn sɔrɔ jamanaden yɛrɛ k'i faso cili fɔ kutuba o kutuba bi kalan anw fɛ yan ka mɔgɔw su dɔrɔn ka kɛ kɛrahiya kan ka ban bɛɛ la hali u yɛrɛ t'u yɛrɛ fɛ ko ala ko ala kira ma se ka bɛɛ kɛ silamɛ ye kira ma taa ka kafiriw to yan wa o kumana e bɛna bila kira ɲɛ ko i bɛ bɛɛ kɛ silamɛ ye wa aha a ko Muhamadu
iyo fanga bomi afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin e be se ka mɔgɔw karaba fu ka kɛ silamɛ ala yɛrɛ de ye nin fɔ kira ye ko mun kɛra e be se ka mɔgɔw jagoya parce que kira tun bɛ mɔnɛ a b'a dɔn lahara bɛ yen janɛmɛ bɛ yen a mana balimaw ye k'u bɛna sa ka jeni a bɛ mɔnɛ a bɛ tugu u nɔfɛ ka hakilila ɲuman jira u la ala ko i t'a to tan sa wa e be se ka mɔgɔw jagoya ko f'u ka da ala la wa jagoya ti silamɛya la ni yɔrɔ ɲiniw de don mais kɛlɛ t'a la dɛ a ye karamɔgɔ kelen ɲini dɔrɔn an k'o kumakan mɛn ko alakira delila ka ni kelen bɔ ko f'a ka kɛ silamɛ ye u kana n'a ye jihadi kɛra bin kɛra an ka se wɛrɛ t'an ye ala fana ko a y'a yɛrɛ ɲini jihadi nana tan de mɔgɔ tɛ jagoya ka don silamɛya la mɔgɔ tɛ jagoya ka dusukun minɛ non n'i ye bere ta ko ne ma kɛ silamɛ ye ko i bɛ ne kunji ni ne sera n'i ka bere ɲɛ ne bɛ mun kɛ n bɛ don a la ten n bɛ seli ten n bɛ sun ten mais ne dusukun min bɛ n bolo o danda la i tɛ se k'o yɛlɛma diinɛ dun ye dusukunna ko de ye mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ kɛ silamɛ ye galonfin a bɛ faamu kumana min b'an bolo nin de don mais n ka kuma bi Mali fanga de kan minnu bɛ yen bi a ye contrôle kɛ a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ye dibiw digi a ka sakosiw dayɛlɛ a ye mobiliw kɔfuru kɔrɔta katakatani chargelen bin na a y'a tɛmɛ dɔw jɔ a k'a lajɛ min b'a kɔnɔ anw tɛ ye bilasirali ye mais bilasirali gansan tɛ dɛ anw tɛ yɛrɛ ɲini b'anw da la bere t'anw bolo muru t'anw bolo marifa dun b'aw bolo o la yɛrɛ ɲini b'anw da la dɛ kan minnu bɛ ka fɔ a tulo b'a bɛɛ la parce que ni yɛlɛn kɛra o kan dɔrɔn o tigi bɛ taa kaso la o kɔrɔ ye jaa tulo bɛ kumaw la Haidara ka kuma ye nin ye hali moto jala moto dɔ ye Jakarta ni Jakarta bi mɔgɔ min bolo ni bin sirilen b'a kɔfɛ a ye bin woloma Jakarta yɛrɛ la a kana jɔn kuru la a kana jɔn kuru la précisément min ka wele bila directement Moro Kone ma yan a bɛ baara la cɛ don munna a b'a sɔn mais Haidara bɛ ka min fɔ u k'a fara u ka baara kan hali n'u y'a dɔn mais u y'a dɔn an kɔni n bɛ ka siga yɛrɛ de min bɛ fɔ u tulo b'a bɛɛ la foyi tɛ ka kɛ mobiliw bɛ bɔ fɔ kun ni kun mun b'a kɔnɔ a ti dɔn an b'a fɔ ko ne ma ko a k'a ka cɛdenw bila u ka mobiliw kɔnɔna lajɛ hali mototigi ni kuru chaque ando Mali kɔnɔ ye a bɛ fɔ ten wa ayiwa chaque ado ayiwa ko ado ayiwa u bɛ chaque min kɛ u kɔ la tan mɔgɔ lafiyafɛnw bɛ bila a kɔnɔ nka n'a bɛ niveau dɔ la don min na o jate bɛ minɛ a ye chaque ado jate minɛ ando ayiwa ko ando ado ayiwa ko chaque ado o tɛ kɔla chaque ye sa wa ayiwa moi mon français là je me débrouille seulement hein. Alors o tuma na vraiment n bɛ fɛ ka nin fɔ Mali fanga ye min y'an sɔrɔ a m'u kelen sɔrɔ dɛ a ye maliden ɲuman bɛɛ sɔrɔ an bɛɛ degunnen don an bɛɛ tɔɔrɔlen don alors an b'an ka ci bila ni minnu tora la baw b'u la faw b'u la Mali silamɛ bɛɛ tɔgɔ la au conseil islamique tɔgɔ la Mali silamɛ ɲuman bɛɛ tɔgɔ la minnu ka denbaya tora la an b'a f'u ye ko an faralen b'u kan ka hujini tila
an b'a tila ni ɲɔgɔn cɛ nin y'an bɛɛ kungo de ye u k'a dɔn mɔgɔ ka n'i den fa n'i den sara a bɛ min k'i nin na ni tigi b'a dɔn jango ninnu fagara cogo min na u bangebaaw k'a dɔn an faralen b'u kan k'a tɔɔrɔ tila an faralen b'u kan an faralen b'u kan o de la yanni an ka don an tɛna taa yɔrɔ jan bi an b'aw fo bɛɛ siranna faama caman kun kan ka na kɛnɛ kan u bɛɛ ye layidu di yan k'u bɛɛ bi sɔrɔ yan bi mɛ o don o ko min kɛra a bɛɛ siranna a si ma se ka na a si ma se ka na mɛ an ma jigin u la n'i ko ganna maa b'i yɛrɛ ɲini o an ma jigin u la dɛ n'i taara da la da falen bɛ jama na fɔ gudɔrɔn u bɛɛ y'u jɔ ye n'a kɛra min ye u boli na ja manil fard manil muhi manil nasir manil kafi manil satar manil hafiz wahid o tuma na nin na n y'a fɔ foro la question réponse la dɔw ye ɲininkali kɛ k'a fɔ u ka mɔgɔ dɔw tora kɔrɔna kɛlɛ la sɔrɔdasiw don ko dɔw ko yɛrɛ fagalaw don yɛrɛ fagalaw don ko dɔw ko non ko sedusiw don an y'o de f'u ye maa o maa ko i b'i faso bɔ bolo la n'i ye silamɛ ye i sara kɛlɛkɛyɔrɔ la o bana y'i fa i taatɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la o mobili binna n'i ye muguma ci la i sara o a bɛɛ ye sedusiw de ye maa o maa sara ko min faso bɔ bolo la ni silamɛ don sedusiw don n y'a fɔ sɔrɔsiya dama tɛ dɛ hali mɔgɔ ko a bɛna bi kan i yɛrɛ defan a y'i faga kira ko e ye sedusiw de ye maa min ko a b'i ka nafolo minɛ i ma sɔn i n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ a y'i faga e ye sedusiw de ye mɔgɔ min y'a ka denbaya kɔlɔsi a tigi tor'o la sedusiw don kuma na an b'a fɔ sɔrɔsi o sɔrɔsi sara walima u fagara ka teni t'u kanna faso bɔli la bolo la ni silamɛ don sedusiw dafalen don sedusiw dafalen don nin kɛnɛ in kan nin donba in na ani nin jama in na n bɛ fɛ an ka waatini dɔ ta uluhu wallahu siɲɛ 3 an sigilen k'a kɛ an k'a kɛ hinɛ ye k'a ɲɛsin an ka denmisɛnnin minnu tora nin janfa in na k'a ɲɛsin mali yɛrɛ ma fana ala bɛ se ka mali kisi ka mali bɔsiya juguw la cogo min na an ka jɛ ka kulu wallahu siɲɛ 3 kɛ k'o dugawu kɛ an ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'a ye. ala k'a minɛ ala k'a minɛ américain min kumana yan sisan ne m'a dɔn ko maa bi diɲɛ kɔnɔ minnu ka wari ka ca ninnu ta ye se bɛɛ b'u ye u ka diinɛ u ye baara de kɛ ansaru filɛ ka baara kɛ ta cogo min na u ye baara de kɛ kalo o kalo maa o maa bi sara nafolo hakɛ dɔ bɛ yen kalo mana sa dɔrɔn e yɛrɛ t'a di dɛ bɛnkɛlen don a kan i ka sara bɛ taa yɔrɔ min na direct u b'i ka wari tigɛ k'a bila ka taa u ka compte kɔnɔ maa o maa b'u ka diinɛ na bɛɛ ka kalo sara de bɛ taa hakɛ min kan ka bɔ i ka nafolo la o de bɛ bɔ a la ka taa olu ka kɛsi la ɲɛmɔgɔw ka kɛsi kɔnɔ minnu tɛ baara la don u kelen bɛ ka a tɔgɔ ye di izini baw jɔ i bɛ taa baara kɛ izini na ala kama i bɛ taa baara kɛ izini de la ala kama dɔrɔmɛ t'i d'i ma
mais ere bi fait ka tile joli kɛ fu i bi fait ka kalo joli kɛ fu o be ere de bolo i bi ere joli ta fu o be ere de bolo se bɛ b'u ye mais don min na anw taara ye u y'a ɲini alimami fɛ ko ne ka kutuba kɛ alimami ko gɛlɛya si t'a la an taalen alimami ko ne ma ko Hayidara ko ni chrétien ninnu fo ko ni chrétien ninnu tɛ ko an ka misiri in t'i jɔ min bɔra ka kuma sisan université b'u bolo a ka bon quartier kelen ye anw fɛ yan mobili bɛ boli u ni ɲɔgɔn cɛ de ekɔliso kɔnɔ ka taa ala n'a bonya n'a janya fɛ mais misiri belebele dagabana chrétienw de y'o jɔ u ka université kɔnɔ ko silamɛden minnu mana kalan na k'u kana sɛgɛn quoi ko misiri fil'u kɔrɔ mais don o don anw ka mɔgɔw bɛ kule la chrétienw fa n'u ba kan ko dɔnna k'an ka don nin diinɛ jumɛn na dɔ bɛ ka hinɛ mɔgɔw la dɔ bɛ ka mɔgɔw ni bɔ dɔ bɛ ka fantanw dɛmɛ dɔ bɛ ka fantanw faga ni maa min y'i sigi k'i hakili miiri n'i ti silamɛya ɲɛ dɔn i bɛ bɔ a la i ti don o de la an y'an yɛrɛ ni di ala ma fo mɔgɔw ka nin diinɛ in faamu mais diinɛ in mun y'a tiɲɛ n bɛ fɛ ka min f'u ye mun y'a tiɲɛ hasidiya jamakulu fila ka bɛnbaliya o de donna silamɛya kɔnɔ ka silamɛya bɛɛ halaki k'a nege bɔ bɛɛ la ni maa o maa y'i sigi ka silamɛya yɛrɛ taacogo lajɛ n'i ma bɛn ni maa ye k'i bilasira i bɛ bɔ a la munna n y'a f'u ye sama bolitɔ sama de bolila biribiribiri ka taa El Khinzir jɛfali jɛw de ko sama ma sama a y'a jɔ samaw y'u jɔ jɛw ko k'aw bɛ boli mun na lɛw de ye sama ɲininka k'aw bɛ boli mun na ko an bɛ taa koyi ko kungo tigi ye ordre di ko ka sinɛnkanjan bɛɛ fa El Zaraf a tubabukan ye jumɛn ye dɛ ziraf ko ka zirafu bɛɛ faga sinɛni wali ziraf sinɛkanjan de don an b'a fɔ ten de anw b'a fɔ ko sinɛkanjan zirafu bɛɛ b'a faamu ko kungo tigi ye yamaru di ko ka zirafu bɛɛ faga mais lɛw ko aw boli kun aw de ye sinɛkanjan ye wa sama ko i mana an bolitɔ ye k'a ko dira min ma k'a ko dira fali de ma ko fali wa lɛw ye ɲɔgɔn wele ko an ka taa dɛ n'a fɔra k'a ka sinɛkanjanw fa foyi t'i to kungo kɔnɔ bilen fali bɛ yamaru di k'a bɛɛ faga parce que a t'a dɔn a ka bon a ka faamu ma ko in bonyana karamɔgɔ minnu ka faamu ma n'u ye se sɔrɔ misiriw jɔr'u ye jɔyɔrɔw dir'u ma u bɛ arabukanw fɔ a bilala olu ka bolo kan jɔnni bɛ don silamɛya la bilen jɔnni bɛ don n b'i fa o mana kɛ diinɛ min ye maa man ka don o la dɛ ala yɛrɛ ko ne de y'aw da mumini b'a la kafiri b'a la aw bɛ se ka kafiri ban ala ko an da to ale fɛ k'a y'a dɔn dɔw bɛna kɛ mumini ye dɔw bɛna kɛ kafiri ye alors n'a sɔrɔla dɔ bɛ kɛ mumini ye dɔ bɛ kɛ kafiri ye kuranɛ ko ten aw bɛ se ka kafiri ban e yɛrɛ ye silamɛ wa maa o maa tɛ maa wɛrɛ fɛ o ye kafiri ye alakira y'a jugu mara alakira y'a juguw mara a ye kerecɛnw mara a ye yahudiyaw mara anw ka kuranɛ fana ko an ka bɛɛ mara hali ni kafiri ni boli donna an kan ka na kalifa silamɛ na ko i k'a kalifa minɛ mais anw ni yɔrɔ kɛra diinɛ na mun ye akhazna al-mazhara wa tarakna al-jawhara anw ye yeta de minɛ yeta ye jumɛn ye sami Allahu liman hamida a ye mikorow dɛsi an ka kule mɔgɔw kunna hayya ala sola na ka jalamuguba meleke na ka muganjalani don kɔlɔsi bɛ n bolo
an ka silamɛya kɛra nin ye mais an ye a jamankisɛ to yen k'a ye cogo ta jamankisɛ ye mun ye fo ye ka da la ko ne t'i muso fɛ fo ye ka da la ni ne bi se n b'i dɛmɛ fo ye ka da la ne t'e kɔrɔ fo i kɔfɛ fo ye ka da la an bɛɛ ye commerçant ye mais ne bɛ ka ɲɛtaga fɛ n bɛ n yɛrɛ ta fɛ o ma ne da ne na ni ne ye min f'u ye ko ala ko ten i bi sɔn diinɛ nana tan de nin diinɛ wallahi ni silamɛya kun faamuna kafiri kun t'i ye parce que silamɛya nana ni min ye diɲɛ pour que an ka lafiya diɲɛ bɛɛ mago b'a la laadiriya tilennenya nin kisa in minɛ i bɛ silamɛya faamu cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen a n'a muso u ye jardin dɔ de san a n'a muso bɛ sɛnɛ kɛ ala nana jardin bonya u ye yiri minnu k'a la yiri bɛɛ ɲɛna u bɛ yiri feere u y'u yiridenw feere u y'u t'o la ka magasin baw dayɛlɛ cɛ n'a muso muminiw don quoi silamɛ kodɔnnaw don Égypte u kɛra waritigiba ye ala ye denkɛ cɛ 5 don garisɛgɛ la don dɔ la cɛkɔrɔba n'a muso bi a ka nɔgɔforo kɔnɔ muso ko a ma ko n cɛ bi ni kunu tɛ kelen ye dɛ a k'u tɛ kelen a ko ala y'an dɛmɛ dɛ ko ala y'an dɛmɛ ko tuma na an kan ka ala barika da cɛ ko muso ma a ko n bɛ fɛ k'a lajɛ ka denbaya mara di an den 5 dɔ ma ka du kalifa an den 5 dɔ ma ba ko ko dɔ ma wa ko ɔhɔ ko kɔrɔkɛ kun non a ko kɔrɔya tɛ jɔyɔrɔ ta du marali la ba ko mun de b'a kɛ a ko kodɔn ni faamu ani danaya a ko tuma na e bɛna o dɔn i denw na cogo di a ko n b'a dɔn n bɛna n'u ye examen salle kɔnɔ a ye den 5 in bɛɛ wele ba yɛrɛ bɛ yen a ko n bɛ fɛ ka du in kalifa aw dɔ la ne kɔrɔla ala de bɛ saya kuma dɔn mais n bɛ fɛ ka n ka du kalifa aw dɔ la kɔrɔkɛ ko ka tɛmɛ ne kan ne de bɛ bitigi kunna san joli ne de bɛ ka baara kɛ a ko n bɛ baara kɛ dama tɛ denkɛ filanan camancɛ ta ko ne ko den 5 hataw don den 3 de don denkɛ cɛ 3 camancɛ ta ko ko n'i bɛ danayamɔgɔ ɲini k'o kɔni n tɛ se ka tɛmɛ ne kan a ko nafolo in bɛɛ bɛ ne de bolo bɔ dɔrɔmɛ delila ka tunu fa ko ayi ko nka ko danaya dama t'a ɲɛ dɛ ko fɔ kufu'u c'est à dire n bɛ se danaya dama t'a ɲɛ n bɛ se fɔ n bɛ se ka fara danaya kan mɔgɔ min bɛ se yɔrɔ min na danaya mɔgɔ don n'o 2 ma fara ɲɔgɔn ni danaya mɔgɔ don n'a bilala yɔrɔ la a tɛ se min na a bɛ bi n'a bɛ se n'a dira a ma ni danaya mɔgɔ tɛ a bɛ bi fa ko a ma danaya dama t'a ɲɛ dɛ fɔ n bɛ se ka fara a kan ani kodɔn quoi den fitinin ko bɔn ne ko o ye ne ye sa o a ko jamana jumɛn bɛ yen ne ma min y'a la ne de bɛ taa marchandise ta ka n'a di n kɔrɔkɛw ma u b'a feere ne min ye diɲɛ bɛɛ yaala n'i b'a di kɔni a kan ka di ne de ma a ko yaala ye kodɔn de ye a ko ni kodɔn sɔrɔla fɔ danaya ka fara kodɔn kan kumana n bɛ kufuw de ɲini danaya b'i la i bɛ se a ko kumana e bɛna o dɔn na cogo di a k'o ka nɔgɔn kojugu a y'a bolo don a kunna yiri i n'a fɔ yiriden buzuru kisɛ a ye kisɛ 3 d'u ma a ye kisɛ 1 ta k'a di kɔrɔkɛ ma ka kisɛ 1 ta k'a di kɔrɔkɛ dɔgɔnin ma ka kisɛ 1 ta k'a di fitininin ma a ko a bɛ taa nin dan
a b'a dan komi ɲɔ bɛ dan cogo min yiri de don a bɛ den kɛ fana a den b'i n'a fɔ pɔmu a ko bɔn a bɛ taa nin dan bɛɛ k'i janto i ta la k'a sɔn k'a labɛn ɔ ni yiriw falenna n bɛna yiriw lajɛ ni yiri min ɲɛna yiri bɛɛ ye n bɛna du kalifa o tigi ma u taara denkɛ cɛ 3 in taara bɛɛ taara i ka yiri dan fitinin kɔni su ni tile bɛɛ o b'a ka yiri kɔrɔ nɔgɔ bɛ don ji bɛ k'a kan muso ko a kɛra ko i sɛgɛnna sa dɛ a ko n sɛgɛnna dɛ a ko yiri ma se ka falen yiri ma se ka falen mɛ tɔ 2 lagare ani kɔrɔkɛ kɔrɔba olu ta falenna ka kɛ sun ɲɛnɛmabaw ye mɛ kɔrɔkɛ ta ɲɛna o kɛn bɛ ka den bɔ fan bɛɛ fɛ dɔgɔkɛ yɛrɛ ta ɲɛna sa mɛ o ma den mɛ nin ta ma falen don dɔ la ba bɔra ka na kɔrɔkɛ ka yiri lajɛ kɔrɔkɛ ko n ka yiri filɛ n ba ko mɛ ko dugawu kɛ n ye ala k'a kɛ ne ye quoi ne de ka kɛ kotigi ye ba ko a bɛɛ ye ne denw de ye ne bɛ dugawu k'aw bɛɛ de ye n b'a ɲini ala fɛ ala k'aw gaɲɛ nka n tɛ se k'e kɛrɛnkɛrɛn dɛ a bɛɛ de ye n denw ye i janto nin kuma ninnu na nin kana tɛmɛ i kan fa ɲuman ni ba ɲuman bɛɛ bɛ taa denw ye kelen ye fɛn min b'u bɔ ɲɔgɔn na u jɔyɔrɔ don ka baara lagare fana ko n bamuso ne ta filɛ ne kɔrɔkɛ kɔni da ɲɛna n ta ye o a ko n ye nin bɛɛ ye a ko an ka taa dɔ in fana ta lajɛ o k'o ta yɛrɛ ma ye o k'o kɛn bɛ k'a ta dogo mɔgɔw la o tɛ fɛ maa si k'a ta ye ja o ta ma se ka falen kɔni bɛ si ka hami waati sera fa ye waati min f'u ye o sera fa y'u bɛɛ wele ko bɔ sini an bɛ taa yiriw lajɛ u nana kɔrɔkɛ ka yiri lajɛ o kɔni n denna kɔrɔkɛ ko n fa n ka yiri filɛ a denw filɛ fa ko nin yiri tiɲɛ yɛrɛ la nin ɲɛna nin ɲɛna dɛrɛ n den ayiwa lagare fana ko buwa ne ta filɛ a taara o fana lajɛ a ko nin fana ɲɛna i ta in ɲɛna kojugu a ko camancɛ in ta ko a bɛ taa ye ba ni fa sera ye k'a sɔrɔ o bɛ kasi a ko mun kɛra a ko buwa ne ye yiri dan ka su kɛ k'a sɔn ka tile kɛ k'a sɔn ka angɛrɛw k'a la ne ta ma se ka falen a ko e ka yiri ma se ka falen a ko ayi a ko d'accord ko nin tɛ baasi ye a y'o sigi su in na ni surafana dunna n ye résultat minnu ye an bɛna jaabi bɔ su kora u nana u bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ fa kɛrɛfɛ u ye surafana dun surafana dun banna fa ko ba ma ko e ye ko in ye cogo di ba ko ne y'a fɔ e ye o n ko kɔrɔkɛ in a ko ko e ye jaabi bɔ kelen ya a ko bɔn ko wa jaabi 2 kɔrɔ nin min ka jiri ma falen n ye n ka denbaya kalifa a ma a ko ne ye jirikisɛ min d'aw ma an y'a bɛɛ falen yɔrɔ de bɔ a la k'a kisɛ jala d'aw ma n'i y'a dan a tɛ se ka falen aw ye janfa kɛ pour que a ka ɲɛ sɔrɔ ka taa jiri siɲɛ wɛrɛ ɲini ka n'o dan aw ta ɲɛna min tora tiɲɛ kan a kun tɛ se ka falen o ta ma falen n ye du kalifa a ma manil fard manil muhi manil nasir manil kafi wahid ye danaya ye ale ye min d'u ma a tɛ falen a ko parce que a b'a dɔn ni min ta ɲɛna du bɛ kalifa o ma o tuma na namaratɔw bɛna namara kɛ u bɛɛ taara u ta da a si ma falen u taara siɲɛ wɛrɛw ɲini dɔw yɛrɛ ma siɲɛ ɲini o ye jiriju de san ka sɔrɔ ka n'o turu
o de ta ye den bɔ min ko a ta ma falen n'o n'a muso bɛ hami na a ko e ta de ye tiɲɛ ye danaya el amana kira ko danaya tɛ maa o maa na hali n'i selila i tɛ se ka kɛ silamɛ ye ayatul munafiq salasa iza hadasa kezaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza utumina khana n'i bɛ fɛ ka nafigi dɔ misiri kɔnɔ kira ko tamasiyɛn saba b'a la n'a kumana a bɛ nkalon tigɛ n'a fɔra i ye maa o maa a bɛ nkalon tigɛ kafiri ka fisa ye mɔgɔ bɛ fili nka nkalontigɛla kira ko i k'a fɔ janɛmɛ wulu filɛ ko i k'i kale ala la ko i ka kale ka ɲɛ ale muhamadu b'a garanti nkalontigɛla alimamiw b'u jɔ minibaru kan a ka nkalon tigɛ a ka bon hakili ma wa iza wa'ada akhlafa wa n'a ye layidu ta a b'a bɔrɔtɔ n'a ye layidu ta a b'a bɔrɔtɔ kerecɛnkɛ sigilen filɛ fo ameriki yuta a ye layidu min ta a ko a bɛna o ko mali man ɲi a ko a bɛna layidu dafa wa iza utumin khana n'i dara la a b'i janfa n'i dara la a b'i janfa dɛ a b'i janfa silamɛya ka di kojugu nabilayi musa n y'a f'i ye ala ye fɛn bɛɛ k'a ye musa yɛrɛ de maloyara a ko ala ye ne bonya kojugu ala n b'a ɲini i fɛ i ka fɛn dɔ di ne musa ma n k'o kɛ ala ye i k'a dɔn ko ne y'i barikada n'o tɛ i ni ce ti ne ni ala ɲɛ dɛ i ye min kɛ ɲɛ a ka bon n ka mun kɛ n'o bɛ diya yɛrɛ ala ye musa ko ala ko musa ma i bɛ fɛ n ka fɛn d'i ma n'i y'o kɛ i ko bɛ diya ne ye n b'a dɔn i ye n barikada a ko i mago b'o de la a ko n bɛna d'i ma anw kɔni ɲɛna a bɛna fɔ ko yɛlɛmɛ misiri kɔnɔ anw ɲɛna a bɛna fɔ taa alikaba la anw ɲɛna a bɛna ko sun fo ka t'i fa la ko kun shafiqan bi khalqi ko hinɛ n ka dafɛnw na hinɛ mɔgɔw la hinɛ bakaw na hinɛ n ka dafɛnw na maa o maa bɛ hinɛ ne ka dafɛnw na o de ka surun ne ala la dafɛ bɛɛ ye hinɛ o kɛnɛ in kan an bɛ Modibo Keita makɔrɔni lala don a ka izini bɛ Segu GDSM ayiwa an ce a ye min kɛ an tɛ se ka fɛn fɔ Keitalakaw ma bilen dɛ ayi san o san a b'a seko kɛ jama in baloli la san o san ni Modibo Keita b'a kɛ mais ɲinɛn ta a sara bɛ ala bolo a ye remorque de charger foyi tɛ se ka don remorque kɔnɔ bilen remorque a y'o de charger ka n'a jɔ ko k'a fara mawuludidenw ka balo kan makɔrɔni ni mugu a ka ca dɛ a caman de don ne yɛrɛ t'a bɛɛ tɔgɔ dɔn mais a ye remorque de charger fo a dan na an b'a ɲini ala fɛ nin kamalen a ka baarakɛyɔrɔ ala ma sabatira ala k'a denw ka sago ye ala kan'a dɛsɛ ala kan'a denw dɛsɛ o kɔfɛ jidilala dɔ bɛ yen ko saniya industrie ji u nana n'a carton 2000 de carton 2000 ko k'a di mawuludukɛlaw ma o kɔfɛ an yɛrɛ ka karamɔgɔ mama famanta a nana ni ɲɔgɔmɛ ye mawuludu don o kɔfɛ ka na ni misi ye an taara foro la dugawukalan na a ye misi di ye ka tila ka na ni ɲɔgɔmɛ wɛrɛ ye yan kun ani misi wɛrɛ o ni wari tɛ kelen ye a sara bɛ ala bolo badara ali hayidara a bɛɛ b'a dɔn ale bɛ kuma arajo la morido a ye fɛn caman kɛ a sara bɛ ala de bolo a ye fɛn caman kɛ ale ma taa arajo yɛrɛ la ko mɔgɔw k'a dɔn a bɛ kuma dɛ ko f'a ka taa sirifiw valeur fɔ o de y'a se arajo la kuma ma a ye arajo dama min ta ka na yan an ka ko o ko a bɛ se ka arajo 20 kuma dɔw la fo arajo 30
ayiwa ko a ye 25 de ta bi 25 de bi a kelen b'a bɛɛ sara o tuma na ko jabali transit ale fana a y'a ka dɛmɛw kɛ a sara bi Ala bolo mɔgɔ caman y'an dɛmɛ a bɛɛ tɛ se ka fɔ dɔw ye wariw di dɔw ye misiw di dɔw ye finiw di bɛɛ y'a seko kɛ bɛɛ sara bi Ala de bolo bɛɛ sara bi Ala bolo mais a tun bɛ wajibiya an kan an ka nin fɔ mais invité d'honneur saba min b'an bolo Awa Gɛ Kaba a bɛ yan ale ye Laginɛka ye a sigilen bɛ Amérique an taalen Amérique a ye baya kɛ ne bolo kabini a ye baya kɛ ani muso min bɛ ɲɔgɔn dɔn ani cɛ min bɛ ɲɔgɔn dɔn k'o bɛɛ ma baya kɛ o ka dɔgɔ dɛ a nana n'u bɛɛ ye u bɛɛ nana layidu ta Awa bɛ a ka wuli ka jɔ Awa Gɛ Kaba a bɛ sunɔgɔ la wa aha ayiwa alhamdulillah ale de filɛ nin ye Awa Gɛ Kaba Laginɛka don ŋaŋana don dɛ a bɛ ko fɛngɛ dugu in tɔgɔ ye di Amérique a bɛ Amérique o kɔfɛ an ka invité d'honneur o ye Baba Gana ale de ye a tɔgɔ ye di Gabon juma misiriba alimamiba de ye ale ye o kɔrɔ ye n'i ko Gabon dɔrɔn Gabon alimamiba ale de don an bɛ Gabonkaw fɔ a tɔgɔ la ne yɛrɛ taalen u ka ministère ye mɔgɔw bila ka na an fo ko ansaruw de bɛ joli di n'u jɔra joli ka Gabon dɔgɔtɔrɔso bɛɛ bɛ ansaruw de dɔn u ye ɲumandɔn papier ci ne yɛrɛ ma kabini san dɔ la k'a fɔ n ka kalanden minnu bɛ yen n'o ye ansaruw ye joli ko kɔni tɛ se ka yen kɛɲɛ ansaruw de bɛ joli d'u ma su in na tuguni u ka dɔgɔtɔrɔ ministère u ka tila ka fɛnw ci ka na di ne ma k'a yira n na n ka kalanden mun b'u fɛ yen vraiment joli ko tɛ olu kamana quoi joli ambassadeur voilà o de y'a ci voilà ne yɛrɛ taalen a taara n fo an ka so dayɛlɛ don a kun bɛ yen u ye ansaru de kɛ joli ko ambassadeur ye ayiwa o tuma na k'u ye ansaru de nommé ka kɛ joli di ambassadeur ye Gabon voilà i y'a ye cogo di o tuma na u sara bɛ Ala bolo ansaru tɛ dɔwɛrɛ la ɲumankɛ kɔ an ka invité sabanan ayiwa américain tɔgɔ fɔ man di ne fɛ nka n'a fɔ Edouard a bɛ fɔ ten Edouard voilà o tuma na o y'an ka invité belebele saba ye Edouard mais olu bɛnnen don ninnu bɛ misiri de jɔ ka di silamɛw ma a ko olu fɛ yen i ye silamɛ i ye siya o siya ye olu ye bɛɛ kɛ mɔgɔ de ye wa an ka kira yɛrɛ de y'o kɛ cɛnnikɛlaw de ye silamɛya tɔgɔ tiɲɛ ka silamɛya nege bɔ ka ala kira yɛrɛ nege bɔ nin yɔrɔ in na n b'an ka fanga fo tuguni n b'an ka sɔrɔdasiw fo u ma siran o la jamanadenw bɛɛ ma siran n'olu kun siranna hali an kun tɛ se ka bɔ ka jɔ bulonda la janko ko an bɛna kala kɛ yan et puis su in na u ye cɛdenw bɔ sɔrɔdasiw bɔra gendarmew bɔra polisiw bɔra gardiw bɔra ka fan bɛɛ kɛ pour que ka adamadenw sécuriser a b'a fɔ président ye Hashim k'a ni ce n'a ɲɛna ni fɛn o fɛn ɲɛna Hayidara b'a fɔ nka ni min ma ɲɛ Hayidara da tɛ bɔrɔ la dɛ a y'a ɲɛ yɛlɛ a ye kow jateminɛ a ye kumaw kɔlɔsi cɛnnikɛla tɛ silamɛ ye maa o maa bɛ maaw su ka kɛ cɛnni kan kafiri don hali ni a bɛ silamɛya tɔgɔ la an ka jamana sɛgɛnna trop c'est trop i ka diinɛ y'i ta de ye a ye fara mɔgɔw la ni min ka di min ye ala de y'an bila yan bɛɛ k'i ta kɛ n'an sera ala ma a bɛ ɲɛnabɔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واقض حاجاتنا فرج همنا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
Bara nunu kuncɛra nin cogoya de la Stade 26 mars kɔnɔna Mawuludu ale denguni su o min bɛnna septembre kalo tile 21 ma san 2024 wala an bɛ Ala de deli ɲinan baaraw kɛra hɛrɛ la cogo min na Ala ka an si jɔ ka san wɛrɛ taw kɔnɔ an ka jamana an bɛ Ala deli basigi ni bɛn ani kisi Ala ka o ta k'o ɲɛsin jamana in ma fo ka taa se an kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma ka duwawu ta ka kɛrɛnkɛrɛn mɔgɔ de nana Mawuludu in kɔnɔna na ka Ala deli Ala ka segin n'a bɛɛ ɲuman ye bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ i ka denbaya la an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn aw fɛn fɛn bɛ ka an lajɛ ni waati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ Ala deli Ala ka sigida wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yaunga kaira dare dare Muhammadu yaunga nemati Nurullahi Muhammadu Habiballahi Muhammadu Takiyullahi Muhammadu